Wakati ale boloda cogo filɛ an ka marabolo kɔnɔna na nɔgɔ bɛna da kaba la Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Funitawudeni ani Kidali bɔ a la olu fɛ yen nɔ sankolo o bɛna jɛya dɔɔni fɛn min ye samiyafɛ fiɲɛ o bɛna ci an ka marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fiɲɛ min ni a fanga tɛ bonya kosɛbɛ Funitawudeni ni Kidali bɔ a la o marabolo fila kɔnɔna la tilemafɛ fiɲɛ de bɛna ci o fiɲɛw fɛnɛ fanga tɛ nana bonya kosɛbɛ fɛn min kɔni ye gɔngɔnbulon ye o bɛna kɛ Mali kɔrɔnfɛ marabolo la min bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛya don olu ka yɔrɔjanfilɛliw la Mali fantɔw fɛ gɛlɛya fosi kɔni tɛ nana don yeli la o la sanko boloda cogo ye nin ye bi tile kɔnɔna la marabolo minnu bɛ se k'u sigi ni sanko ye sɔgɔmada in na o ye Kayi Kita ani Ɲoro ye bi tilefanatɔw dunnen kɔfɛ walima su fɛ marabolo minnu bɛ se k'u sigi ni sanko ye o ye Sikaso Buguni Tombouctou Gao ani Menaka o la fɛn kɔni ye bisu in na ye marabolo minnu bɛ se k'u sigi ni sanko ye o ye Ɲoro Kulikoro Kucala Joyila Nara Segu San Mopti Douanza ani Banyangara ni marabolo kofɔli ko bisu in na olu bɛ se k'u sigi ni sanko ye o la tilega in na funteni boloda cogo ye ninnu ye an ka marabolo kɔnɔna la fɛn kɔni ye Kayikaw ye olu ka funteni hakɛya bɛ jɔ digiri 36 la Kulikoro olu ta bɛ kɛ 35 ye Sikasokaw olu ta bɛ jigin ka na digiri 33 la Segu olu ta bɛ kɛ 36 ye fɛn min ye Moptikaw ye olu ta bɛ kɛ digiri 38 ye Tombouctou tilega in na olu ka funteni hakɛya bɛ jɔ digiri 41 na Gawokaw olu ta bɛ kɛ 42 ye fɛn min ye Kidali ye olu ta bɛ kɛ digiri 43 ye Menakakaw fɛ yen nɔ tilega in na olu ka funteni hakɛya bɛ kɛ digiri 41 ye fɛn min ye Tawudeni olu ta bɛ yɛlɛn ka taa 45 la Bugunikaw fɛ yen tilega in na olu ka funteni hakɛya bɛ jɔ digiri 32 la fɛn min ye Kucalakaw ye olu ta bɛ kɛ 34 ye Kitakaw fɛ yen nɔ tilega in na olu ka funteni hakɛya o bɛ jɔ digiri 34 na fɛn min ye Ɲorokaw ye olu ta bɛ kɛ 37 ye Narakaw tilega in na olu ka funteni hakɛya bɛ jɔ digiri 38 na Douanza olu fɛnɛ ta bɛ kɛ 38 ye Sankaw fɛ yen nɔ tilega in na olu ka funteni hakɛya bɛ kɛ digiri 36 ye Banyangara olu ta bɛ kɛ 37 ye Joyilakaw olu ta bɛ jɔ digiri 34 na Bamako district kɔnɔna la nɔgɔ bɛna da kaba la samiyafɛ fiɲɛ bɛna ci fiɲɛ min ni a fanga tɛ nana bonya kosɛbɛ sanko kɔni bolodalen don bisu in na Bamako ni a lamini na fɛn min ye tilega in na funteni hakɛya ye o bɛ kɛ digiri 35 ye Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kanɲɛ 6 tɛmɛlen ni sanga 11 ye tile bɛna bin Bamako n'a lamini na nɛgɛ kanɲɛ 19 ni o sera wagati boloda cogo in ye sɔgɔmada in na ka di aw ma kun ye aw ka se ka aw ta ni aw bila dɔn an b'a fɔ ko Ala ka bi alamisa tile hɛrɛ di an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma kanubagaw halisa an b'a fɔ ko aw kaw bisimila kokura Amadu El Konare ale bɛna tɛmɛ ni don kibaru ye bamanankan na kunnafoni ale dugu jɛlen nin ye Amadu a bɛ cogo di a bɛ an bɛ Ala tanu sɔgɔmada in na kokura o diyara ni Ala ka tanu ji di sira di ma tabarakala an bɛ bɛɛ fo a y'aw bisimila bi sɔgɔmada in na don kibaru la min munumunu ale tɛ jɛnya kibaruyaw la belebelebaw bɛna tali kɛ maa dɔw b'a la k'u k'a kɔrɔta jamanakuntigi kɔrɔ bandaw ani Mokutari Wane olu ka lasagoni cogoyaw la o kama min ye AMPP ni o ye kiiritigilamaw ka jɛkulu dɔ olu ye gafe dɔw bɔ a ko kan na an bɛna kuma o kan sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la n'o bɔra yen fana bi an bɛ taa ɲɔsɔmɔgɔkaw fɛ i k'a dɔn u ka maabakɔrɔw ka nimisɔngoya ka minnu bɛ ka kɛ ni u ka lɛktari 5000 ni kɔ o minɛliko ye an bɛna maabakɔrɔw ka laseli dɔ lamɛn o ko nasaratigɛw fana ka na fɔ ka fara nin bɛɛ lajɛlen kan fana min ye k'a dɔn k'a fɔ Japonkaw ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin Mali ma daro dumuni donfɛn na baloko bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ka bɔ jamana in kɔnɔ o mana bɔ an bɛna kuma di sɛnɛkɛla dɔw ma bi ɲinan jamana faamaw kun ko hakilina caman bɛ ta sɛnɛko la yala ko bɛ cogo di hakilinaw tara wa sɛnɛkɛlaw bɛ ka kɔkɔrɔ don subvention ni nɔgɔko bɛ kisa jumɛn na ministre min ɲɛsinnen don cikɛ ko ma olu ye fɛɛrɛ jumɛnw ta an bɛna sɛnɛkɛla dɔw lamɛn jango samiya donda in na sɛnɛkɛlaw bɛ se ka bilasirali jɔnjɔn sɔrɔ cogo min na sabula an lamɛnlen don togoda caman na bi ninnu ye an ka bakurubaw ye an bɛna sinsin minnu kan sɔɔni ka se ka dɔ fara olu kan ka olu kɛ kibaruya fɛn ka di aw ma Mali kɔnɔ a y'aw danse
aw ni ce sorona doni jɛkulu min bɛ ni a bɛ wele ko AMPP ni olu ye l'association malienne des procureurs et poursuivants olu kɔni ye kiiri dɔnbagaw ye minnu ye gafe kɛ gafe mun kɔnɔ u y'a sɛbɛnciya k'a fɔ jamanakuntigi kɔrɔ bandaw ani minisiri ɲɛma Moktar Wan ko kɔni waati la jatew y'a yira k'a fɔ o kɔni bolo bɔra baara la nka an bɛ don min na i ko bi olu sigalen b'a fɛ k'a fɔ fɛɛrɛ dɔw bɛ yen minnu y'a yira k'a fɔ u t'u yɛrɛ bolo u ka kow la kosɛbɛ o kuma o de kama u bɛ laɲini kɛ sariya ka se ka boli waasa ka se ka ni ma ko fɔta ninnu bila hukumu jɔnjɔn kɔnɔ cogoya min na k'o ye olu ka laɲini kɔni ye o kuma fɛɛrɛw ka kɛ ɲangata ni dekun kana ɲɛsin maa si ma u ka don u ka gafe kunma jɔnjɔn ye nin de ye Isa Kaba Siribe ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye u ka gafe ko fɔta in kan. Sariyatigɛlaw ka jɛkulu min bɛ yen nɔ n'a tɔgɔ ye ko association malienne des procureurs et poursuivants u ye hakililajigin kɛ ko Mali ye sariya jamana de ye ko wa k'a ka waleyaw bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ o sariya kelen in hukumu kɔnɔ n'o bɛ démocratie fanga ani bɛjɛ fanga o makamaw kofɔ ani kow ka kɛ u sariya kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko ɲangini nasuguya dɔw bɛ yen nɔ ko cogoya si la olu man ka ta ka maaw sɛgɛrɛ an bɛ hukumu min kɔnɔ bi na ko k'a sababu kɛ ko n'an taara o sira kan k'a bɛ kɛ i b'a fɔ k'a fɔ k'an bɛ ka sariya dafiri u y'u da don kosɛbɛ jamana marabaga kɔrɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la président bandaw n'ale tun ye fangacɛ furancɛ fanga ɲɛmaa ye a n'a ka dankan premier ministre Moktar Wan ko waleya min kɛlen don olu la bi na k'olu b'o ko kɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'u ye jateminɛ kɛ ɲɛmaa min bɛ yen nɔ ni o ka baara bɛnnen bɛ jamana ɲɛmaw olu la kɔlɔsili ma commandant de la garde présidentielle k'o kelen do ka waleya dɔ kɛ maître Wan Awa Traoré ni a bɛ wele ko Sofi n'o yɛrɛ ye premier ministre kɔrɔ muso ye ko dɔgɔkun in kɔnɔ k'a ko k'a bɛ bɔ ka taa a ka cakɛyɔrɔ la ko a yirala la k'a fɔ ko cogoya si la k'a tɛ se ka bɔ k'a sababuya kɛ dɔrɔn k'a ye premier ministre kɔrɔ o furumuso ye ko o waleya kelen in talen do ka premier ministre kɔrɔ in yɛrɛ fana sɛgɛrɛ a tɛ se ka taa yɔrɔ si k'a sɔrɔ ko sariya foyi ani sɛbɛnfura foyi ma don min b'a yira k'a fɔ ko ɲangini dɔ binnen do a kan ni jɛkulu in y'a yira k'a fɔ ko o waleya minnu bɛ ka kɛ ko dankan ka siri olu la k'a sababu kɛ k'an ka jamana y'a yira k'a fɔ ko sariya sɔsɔ o tɛ an ka tabiyaw la cogoya si la ko ninnu dun minnu bɛ ka kɛ tantɔ ko sariya sɔsɔ juguw de don sariya sɔsɔ jugu minnu ni an ka jamana yɛrɛ y'i ban olu ma k'a sababu kɛ an ka jamana sen donna walew la wale min ni o bɛ wele ko déclaration universelle des droits de l'homme n'o bɛ diɲɛnatigɛ kuru kara ko fɔ sariya bolo kan ka fara o kan farafinna bankun yɛrɛ kan an donna o fana hukumu kɔnɔ k'a yira k'a fɔ ko la charte africaine des droits de l'homme et des peuples ka an bɛ o bato o de hukumu kɔnɔ nin jɛkulu in bɛ a laɲini jamana ɲɛmaa min ni o bɛ yen bi na Asimi Goita k'a ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ɲangini min n'o talen do ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ ninnu sɛgɛrɛ k'a k'u wuli ka bɔ u kan k'a sababu kɛ ale de bilalen do min ye an ka sariya sunba ye ko o lakile ko nin baara in dun bɛ bila o hukumu kelen kɔnɔna la u ka kumaw kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ k'u bɛ hakilijigin kɛ k'an ka jamana marabagaw a n'a denw bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ ko bɛjɛ fanga sariya ko an ka jamana ɲɛsinnen b'o ma ko wa ko maa si tɛ fɛ ka bɔ o sira kan. Tabarikala Isa Kaba Siribe ale ka warawalali jɔnjɔn tun ye nin ye n'an bɔra yen nɔ min ye an ka jamana ka sɔrɔnadonba cakɛda n'o ye médiateur de la république ye olu kɔni ye u ka espace d'interpellation démocratique n'o ye bɛjɛ faga kɛnɛ ye mun na maa degunnenw minnu yɛrɛ ɲɛfɔ kɛnɛ mun kan fura bɛ sɔrɔ u ka gɛyaw la o tako 25nan baaraw kɔni dayɛlɛ baara minnu dayɛlɛli kɔni kɛra ni kunnafoni di barodalasigi ye mun na u ye ɲɛfɔli kɛ ko k'a daminɛ juillet kalo tile gale ka taa bila septembre kalo tile 30 la maa minnu bɛ n'u ye maa degunnenw ye dugukolo ko kɛ hakɛ ko wɛrɛw ni fɛn caman na olu bɛ se ka na u ka sɛbɛnfuraw ladon nin yɔrɔ kofɔta ninnu na a baaraw kɔni bɛ kɛ yɔrɔ caman na jamana kɔnɔ fo ka taa se ambassades ni consulaw ma ni o sɛbɛnw jateminɛna min ye wulikajɔw bɛna kɛ o kan ka se ka maaw bila hukumu kɔnɔ i n'a fɔ jate mana a minɛ cogoya min na u ka maa ɲɛmaaw ye ɲɛfɔli kɛ an ka kibaruya ye an k'u lamɛn. Baro kun ye mun ye ko fila don fɔlɔ an ye baara min kɛ san tɛmɛnenw na an b'o ɲɛfɔ jama ye u ka faamuyali kɛ baara taabolo la ani baara kura min bɛ nalen ka n'a kɔnɔ kɛcogo dansigi donc bi lajɛ kun tun y'o de ye
donc an ye journaliste wele k'a f'u ɲɛna k'a fɔ an ye baara min kɛ 24e session na 2019 comme a bɛɛ b'a kalama k'a fɔ 2020 EID ma se ka kɛ k'a sababu kɛ coronavirus ye donc an ye baara minnu kɛ 2019 la an ye o baaraw de ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna comme EID ma kɛ a kɛra mɔgɔ caman ɲɛna k'a fɔ ko dossier ninnu ma traité dossier traitera a bɛɛ traitera 10 décembre la ministre ye jaabiw di bon minnu cira fana k'a fɔ k'u k'o jaabiw bila ka na kɔfɛ a bɛ dossier 200 ni dɔ bɔ o dossier 200 ni dɔ la sisan min tora kɔfɛ a tɛ tɛmɛ dossier 50 kan donc c'est pour dire que vraiment caman kɛra EID nata in na a baara bɛna daminɛ bi de ye o baara daminɛli ye donc a fɔ jamaw ye k'a ta sini sɔgɔma 1er juillet fo 30 septembre dossier bɛna an fɛ yan nɔ dossier tɛ minnu bɛ fɛ ka gouvernement interpeller minnu bɛ fɛ ka sɛbɛn di ka jalaki lase ministres ma parce que u ka gɛlɛya donn'u kan ministres ka baara kɛcogo la ou bien ministres ka service département ka baara kɛcogo la donc o dossier bɛ déposer a bɛ déposer an fɛ yan nɔ médiateur ka bureau la ACI kɔnɔna na a bɛ déposer également an ka délégation minnu bɛ région na a bɛ déposer olu fana fɛ yen hali maliyɛn minnu bɛ kɔfɛ an ma ɲin'u kɔ ambassade minnu bɛ yen nɔ ani consulat minnu bɛ yen nɔ donc an ka lasigidenw bɛ olu fana na donc dossier bɛ di olu ma. tabarikala n'an bɔra yen nɔ an y'a fɔ ten tɔ o yɛrɛ ko nasiratigɛ kelen na min ye ɲɔsɔnbugukaw fɛ olu degunnen don bi k'a sababu kɛ i k'a dɔn dugukolo ko ale nasiratigɛ dɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya mali ka laada yɔrɔ min bɛ yen ni a bɛ fɔ ko kɔjalanda o kɔni kɛli patrimoine national culturel ye n'o ye k'a bila jamana ka yɔrɔ sahalenw olu gafew kɔnɔna la ko sɛbɛn dɔw bɔra mun ye lɛktari 5 ɲɔgɔnna ani a kunkanfɛ o kɔni ntarakile don ko kɔni kɛ jamana cɔ la u bɛna sɛnɛkɛla maa mun ka cakɛla yɔrɔw bɛ yen n'o ye dugukolow n'u ka forow ye o bɛna ntaraki u la donc kɛra u ka fɔ la ko hakilina in taara ka sɔrɔ ɲɔsɔnbugu dugutigilakaw ka taa se dafɛ duguw ma u si tɛ a ko kalama k'o ye fɛn ye min ni a ka gɛlɛn kosɛbɛ ma u ye welewele kan bɔ ka ɲɛsin jamana faamaw ma u bɛ se k'a lajɛ cogo min na yɔrɔ sahalenko n'o ye patrimoine ye ko a ka d'u ye olu yɛrɛ ka laɲini don nka a ka jate kɛnɛ fɛfɛ bɛrɛ ka bɛn a kana taa kɛ cikɛlaw ka foro bɛɛ bɔsili ye u la o hukumu kelen kɔnɔ u ka maa ɲɛma cɛkɔrɔbaw min bɛ ni o ye Siyaka Konare ale ye ɲɛfɔli dɔw kɛ dugutigiw cɔ la ka taa se Zan Fuseni Konare olu fana ye ɲɛfɔli kɛ waasa bɛlɛdugu kɔnɔ dugukolo ko magaya bɛ se ka ban cogo min sabula ko bɛɛ lajɛlen bɛ fa la u bɛ ba la u ye min fɔ a ko kan an k'u lamɛn. Patrimoine min n'a bɛ ka fɔ patrimoine culturel kɔjalanda nɔsɔmugu ni an nɔdugu tɛ a contrôle la n ye nin fɔ n ka kɔrɔfɔ dɔ kɔnɔ nɔsɔmugu maire dɔ ko Isa Famori Konare n ko a y'a fɔ ko ka tamasiyɛn kɛ kɔjalanda la a ka lakodɔn mais hali bi yɔrɔ min n'an ma sɔn o ma n'a ne bɛ k'an makasi faamaw la ɲɛmɔgɔw la kɔjalanda a papier nana cogoya min na an ne tɛ fɛn galama yɔrɔ a ma siran an na an tɛ fɛn galama yɔrɔ ayiwa ka fila ka kɛnɛ fɛnsɛ hakɛ lajɛ aw ne ye bamananw ye fonctionnaire t'an na an malo de bɛ dugukolo kan nakɔw bɛ yen i tɛ se ka kɔlɔnjɔ ni ka nakɔ kɛ i tɛ se ka foyi foyi kɛ ayiwa hectare 5,000 ni 291 ko kɛnɛ de y'a nɛkun kɛnɛ y'a nɛkun an b'a ɲini faamaw fɛ u ka dɔ bɔ kɛnɛ na ni k'a jira ko kɔjalanda ye nin ye u ka na an ka bɛn yɔrɔ dɔrɔn kɛlɛmasa minnu ye ka kofɔ nin ye an k'olu jaw dilan k'olu jɔ yɔrɔ dɔw rɔ ayiwa nin kɔni ye anw ka laɲini ye ko kɔjalanda ko a kɛra dɛ bɛlɛdugu muruti kɛra an ma fɔ a ma kɛ wa an t'a kɔntoro la mais kɛnɛ min de tara ani kɛnɛ in tacogo an de t'o fɔ o ma diya an ye. sigin tɛ ka maa min kɔnɔ ko b'i sitaniya ni y'i sitaniya ayiwa i kɔni a bɛ se i la ni sitani ye ko anw sago tɛ sitani ye bɛn hayi bi nin kɔnɔkulu k'a ta y'a fɔ ka taa ko ye n'i y'a bɛnna a bɛ nɔ bɔ ko la mais kɛlɛ tɛ maa kɛ ka nɔ bɔ ko la dɛ hayi surasiw filɛ nin ye u bɛ kɛlɛ kɛ mais ni bɛn nana o de ka d'u la ni kɛlɛ ye.
tabarikala an bɛ hakɛto ɲini kɛ aw fɛ ni ɲin ye k'a dɔw ka maa damadɔ ka hakilinaw ye sanga 40 o dafara nɛgɛ ɲɛ 7 sanfɛ nin waati na sɔɔni an bɛ kibaruya ta ko fɔlɔ ale bila filanan na an bɛna tu kibaruya wɛrɛ la n'o ye japonkaw ka dɛmɛ ka taa se kati préfet ale yɛrɛ fana ye bataki dɔ kɛ waasa ka bɛɛ lajɛlen wele ko projet Manatali D ale kɔni baaraw bɛna daminɛ a bɛna kɛ sababu ye poste central dɔ bɛna sigi n'o ye kura soba ye Kanbelakaw fɛ yen a bɛ sigi station Shell ale kɔfɛla yɔrɔw la o kama u b'a ɲini k'a dɔn maa o maa ka dugukolo bɛ o yɔrɔ kofɔta ninnu na u ka taa joona ka t'u ka titres ni dugukolo papiers kɔni déclaration kɛ ka ti cercle la waasa u bɛ se ka bila u ka hukumu ɲuman kɔnɔ n'o ye dédommagement ye o kuma o kibaruyaw bɛɛ lajɛlen bɛna di bi sɔgɔmada in na waasa maaw ka se kana fɔ ko baara daminɛna k'a sɔrɔ fɛn ma fɔ an ɲɛna fana tun ta nin bɛ dansigi kibaruyaw ta ko fɔlɔ la waati min na min ye kanubaw ni lafasabaw bɛɛ sigilen ka kibaruya tɔ ma kɔnɔ. An bɛ taga ɲɛfɛ ni kunnafoniya tɔw ye Amadu i bɛ fo i ka timinadiya la sɔgɔmada in na an b'a lajɛ n'an sera ka fulakɛ lasɔrɔ Sori Ibrahim Diallo a ka se ka siraba lahalayaw di an ma bi sɔgɔmada in na taa ni ka segin bɛ cogo di an ka siraba kanaw la an donna samiya kɔnɔ ka ban siraw yɛrɛ bɛ lahalaya jumɛnw kɔnɔna na anw nɛgɛ kɛrɛfɛtigi Sira Kamara ka yamaruya kɔnɔ aw ni Sori bɛ na ɲɔgɔn lasɔrɔ. Sori Ibrahim Diallo ale ka wuli ka jɔ ye ka se ka taa jateminɛ